fola. Comme tu dis. Bon, mais là, Mandoro Tana. Namu. Gela wera fana tankan. Aywa. Ambe ala fo. Ambe ala fo. On connaît. Bon, quoi y a ala fo ma fo ala que sera tala. Ko dona côté. Bon, ko y a ala fo. Il m'a fo ya boté ma bota avec foot ala. Na bison fana bison. Au côté. Bon, ko kuma ne a tiendo. Mbado ba fe ka fodro ko ala sirlente adama dewna. Akilo ba fe ko defo. Ba fe ko defo. O chien ala sirlentana. On ne sirleno ala la. Allah akbar. Ya fam. Ya fam. O ka foko ni on ma ala batu. Wala ni on ma ala fu. O ko bi gelalo la se ala ma. Akila o ba fe ko foko o kuma te chien. Ni on ya ala batu. Ani ala fu aka kewalo kama. O de biska herla se on yerema. Sikatol. Ya fam. Ya fam. Noto ti fuibo alaka alala, ti fuibo alaka bonyala, ti fuibo alaka nyuana ka hinela. Sikatola. Koma kelen kungo to fuyi ala bulo. Oche. Bon, jen la ti fen ala bulo. Wa fe alaka masade kufo. Afurati ko dugolo na meleke kanjo. Ko debe. O yala ka seba yablay. Sikatola. Iro araba den kilen koni. Ikadogo ko la ko sebe. Sikatola. Donc angana imabu ya chugo chugo. Imake fama chugo chugo. Nam. Imake seti chugo chugo. Ablay kuna ka fokiti fuyi ala nyakoro. Sikatola. Ko male ma bo ka je ko ala ma shi je na ibo. Ambe ala ko tego no fewndi wo. Akilo wa fa ko defo. Lagbo. Ebi sabara do ga sono nyene gena. Du fo ko mo te sabara do ga sono nyene gena. Femi bi bulu kono. Femi ti ta ki dan. Itu jere. Lagbo. On ala ka da fewndi. Ambe ala ka se kono. Anga nyene ma fem be glone no ala la. Donc nako ka bambo. Nam. Akila o kanu wana be. Lagbo. Amba ku jenu ko ala nyebe bela. Oche abe o fana be ala ka masa kufo sabula dukulo be ala nyekoro afurati ku ala simoro dalan dukulo yi koro wajira ka foko foite dukulo ka nyete muna mo ko nyebi se ko fembela we ala ka siba de able hakati siba mina siba min ka bundu dukulo re ami mi fodro ama foko ala ka hinana able Sikatola. Bada bamano ko mala dogo be mala ma dogo te. Mat saka taka ala dan. Itsa do wala able. Na yo hakila no famu. Abatu anga yere bla adama de amene kono. Anga yere bla da fenya mine kono. Ka anyini ka ke ala batu wa sewo ni ala kanu mawi. Tubarakallah. O de hera bisi an yere ma. Alhamdulillah. O de bisi kan kishi fona shini na mbola ne jengo na able. Ayo. Amino juma nabi. Be juma ye kalo klita ani wolo fla marsi kalo samba fla ani mwani saba. O fasiri ba se wani ke fasiri gafu kono. Tubarakallah. Amna la ye frete folo kuma bo kasugo la se mako ma. Amada min l'indépendant. Est-ce que an yere kere indépendant e folo? Kuma ka chan. Kuma ka chan. Aswene ka foko Cour suprême critique la ba. Yo procureur général di. Ko ale koni bora manga suma kono jamana nyema ka pangurun sani ko ni keleke mina minu sana ka ibe ka to fala la ka hinala ko asmentia ka foko maudu kamara ni ministry korodo kale sona ka sefa wore million keme dulu sara caution yi nga ko marambore filisi sugo mason oma ko tura kasulanga maudu kamara koni lablara ko fiye bodo dira uma no liberté provisoire million keme dulu ayodi la ko ba ajira fana ka foko critique minu nye dansako o ka nyesi o critique ngon toma ni kiri ko hukumo kono abla nan ko ay ba wale galama fana ta ka nyesi uluma ko kiri ko hukumo kono na halisa kalo asaballa bayna ko ma kemesa wan ma dulu ran flane ibn naka do kasula no mandat de dépôt iba fana ka foko ben sebela wala liste na suma do 600 kusube
ko kulu min bala ka ko jatemina no c'est ça abla ko ale ka tonsigi balale no bina ke wati na tan na telala walsa ka seka atuko ka buno la tilala chumina no Mali Tribune est-ce que notre tribune jora gagna akuma gacha nga ko bolo fo so ngela limi misina 600 surtout so ngalo binana ko mawka mimbu hakilla peode ka fo jamonat na fuita so la nyina mame ko jamonat na doni fuita so ko la nyina anga physique ni wala na wule ko exonération anga physique ni wala ay physique ni mané physique ni ma pour que doni gria nyongri ta ko gacha o kuma la ka ta fanga di am amin ya rabbi ya famu o de o ko ya nga physique ni magacha magacha muso ni tunga feta dugo kena ga nyana ko tunga feta sira nyana kura jumenyi Mali Tribune mo ko kelno ka sega sel do ke ko sira tigala ba fona ka foko français politique mo do o ko lu fona kema bala ko nyenyi misisa farafina politique tabulu kama nye fulu fana balaka ke au tableau nous fana kan ablaye l'indicateur du renouveau allait moins indiqué ko parena ni appel du 20 février o ko lu farla nyanga ka foku na wuli ka joke nyon fe ka nyeshin shara sumbaile malikoma o ko lu majenai aywa jatula nam ko du kulo ko magano bidno mami me wule ko alnabe chensobi ko duba daw ko ale sumko konen ba fe ka ko dugulu ba fe ka boshi la mafla fe o mino ni usibulu ya katume ma ko fodin ko mawka o ko fe bay ka fo maldun nali ka bo Tunisie jamana kono o ko dobi no olu kan nali bo ma wati la ban la le sedu kulu kunar la kay marala o ko la ko karamgo kumbe funune kono barala ku sekmu ko ka ko sonsuru nam fundere barka bina boya kusube mali kono wati na tamnuna ko wati jatina bawe la somunike la semaine ka foko draman dumba ni bela jidi bawle ko dengoro ko ale jala kra charati la mo fe mira fona mtalike binal artistique et culturel no sekund donc ñu ko me baye nam mi ma ngataru ko no kusube ko nyina ko abeske mopti kadam na juy kalo kli woro kasia kli tan ani woroma ala ko irana artibas min na ko la ko parti sadia nyini ko akabla tilala wa ko ablali kana glo fu ila blay yeso ko mali fini tugu bala ka do fara u kama janya kan o sabula leke mina mun be wele ko drone o ani avion do o kulu dira u kelege choma jamana nyama fe bismillah aywa voilà ko woro bitay manone e ba to sira mo de bi bolo sira mo de bi bolo aywa itala ye kala jege usuna jin dogla aje usuna ji ko kany de ka fronto bal kelege ba kala o kany ita fika mo ko labe ka benet le gaye amna fo si tan fi ma ya ga la ga jom c'est un monsieur aywa lo bana aga baradam na yana ngana aywa wala kala mopti ndam ko jamana mara waje kulu nyam ko kanga fera do kurbo kare fera be nyesi chamanche marabolo baskili mal la kana go siraka o kabike bi jamana nyama colonel Assimi Goïta ko kanga shara sumba barabul dal no chugomina o ka kono kuma yira fasudon to wala ton ani politique nga o fasudon to wala ton nyam ko labbi nga fon tenen na tan kuluba aw abiga kuluba ala ko irana amina le sphinx ale ko di ko gurgun dungo juga kello ko mo konnana o mi talike wuli ka jobba min kelno ka nyeshi ngana mun bado ma min kala ka jamana ko na no jamana nyama ka pangulu sanini kelege mina do sanikula ale ko muru sekna ka do joli na tuguni o sabula ko mado blara no modu kamara do tura kasula ko ako tobisina o halsa ko chama sirane no ko strategela o ko fe bay ka foko mado be na wele ko Fodé Jawara ni ale kumbe téléphone fere de ke ko ma ko fole tununa o ko yalma ko ka foko ni bingani kala dia amne ka tununa yi
o ko kan ka bila kɛrɛfɛ min ka ɲɛɲini cogo wɛrɛ la wa o kuma bɛ yen kan min n'i y'o farafinna siran dɔrɔci ɲɔgɔn kun bɛ ba ye sanba 2023 in na o ko tile 3 ni tile 4 dɔrɔciw abile o baaraw kɔni laban bɛ sen na ko malidege karamɔgɔ Eric Seguchel ale kan ka a ka cɛden minnu sugandira Samata Sɛgɛw o k'a bɛna o tɔgɔw dan kɛnɛmaya sɔgɔmada in na ale ko Iran na amina le républicain Adam Cham mbo tɔgɔ dɔn ale Somalia mana ɲina san 2 ye ko san 2 kɔfɛ républicain hakili bɛ a la halisa o kɔfɛ jagoko ɲɛnabɔli cakɛda min bɛ wele ko direction générale du commerce de la consommation de la concurrence k'u ye a jira k'a fɔ ko maaw makoɲɛfɛnw ko dɛsɛ tɛna k'o la n'o ye dunfɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sunkalo kɔnɔ ko a dɛsɛ tɛna kɛ ko sugu kɔni falen don a la fo ka wasa kɛ mais est-ce que ta sɔngɔ b'a la o de ce côté o mais a sɔngɔ jum ko ɲɔbugu mais ta kan b'a la o kuma de bɛ yen wa kuma in tɛ a bɛ dɛsɛ ye o kuma in ye yala maaw na se k'a san wa voilà y'a faamu bi Mali ko Mali d'aujourd'hui bi Mali bɛ cogo di ale ko yala n k'a fɔ ale kɛlen ka ɲɛfɔli kɛ ko kun min na mɔgɔw kan ka danaya da ko kura ye Bavier Touré kan ka fédération mali de football ɲɛmɔgɔya di a ma i b'a ye fana k'a fɔ ko Sinan Dɔrɔci ko siratigɛ la ko kafow to ka jasa di mɔgɔ dɔ ma min kɛ k'a sababu kɛ u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye o ko ɲinan an ta in bɛna di Wura Mohamed Sisi ma Maroc jamana ɲɛmaa don ko piyaji baarakɛlaw ni jamana marabagaw ma bɛn fɔli la k'u bɛna funu baara la ka daminɛ mars kalo in tile 30 ka se avril kalo tile fɔlɔ ma i b'a ye fana k'a fɔ ko Malitel ni Orange ka ɲakili hukumu kɔnɔna na k'u kan ka CFA wari miliyari 100 ani 77 sara ko yala ko mɔgɔ minnu bɔ kɔfɛ ka na baara k'an ka jamana kɔnɔ n'o investissement étranger ko yala ko o b'a la ka kan tigɛ ni cogo la Mali la wa ko yala ko Orange Mali fana bɛ Orange Niger ka sira kan wa ko ɲininkali fana bɛ yen i b'a ye fana k'a fɔ ko nin ko hukumu kɔnɔna na Choguel Kokala Mayiga min ye AMRTP ɲɛmɔgɔba ye ka kɔrɔ ko ale kɔni bɛ ko fila ni ɲɔgɔn cɛ sisan a ka hakilila kɔrɔ kelen don k'a gɛn ka ku a la ni ko in sira kan ka kɛ ni aujourd'hui Mali mɔgɔw ka ɲɛfɔliw ye u yɛrɛ a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kunu tiɲɛ o kɛmɛ n k'a fɔ kunu nkalon kɛmɛ tiɲɛ bi Ablaye dabaliban ko musomanin minnu yɛrɛ feere ni an b'a fɔ cogo wɛrɛ la ko nazarakan na ko prostitution ko b'a la ka fanga sɔrɔ sisan kosɛbɛ jamana in kɔnɔ Ablaye n bɛ fantanya ni dɛsɛ ko o ye tiɲɛ fantanya man ɲi marabali an b'o fara fana kan bon i b'a dɔn dɔw ta ye marabali ye dɔw ta ye mais o man ca la an k'o bɛɛ fɔ ko an kana bɛɛ da fantanya ni dɛsɛ la an k'o bɛɛ fɔ o man ca la i b'a dɔn ni caman kumana fantanya in Ablaye a b'a la kɛmɛ jatela 80 caman ta kun y'o ye dɛ siga t'o la a kuma ka ca an bɛ dugawu kɛ Ala ka fantanya ma bɔ an na Ablaye amin ya rabbi Rose ni Rasbas ko Rose taara tata Rose k'ale nana ka don boli kaso la ko Rasbas taara kaso bonba la Bamako kaso min bɔ kaso a bɛɛ ye kaso ye ayiwa sɔgɔmada kunnafoni teli kumaba ye nin ye kaso yɛrɛ de man ɲi a kaso a kɔlɔsikɛlaw u bɛɛ ye kaso dɛ awɔ bon kasoladen yɛrɛ fana lafiya n'o ka tɛmɛ kɔlɔsibaa kan ka mɔgɔ min kɔlɔsi n'a taara i ye baara sɔrɔ min bɛ ka kɔlɔsi o bɛ se ka da ka sunɔgɔ kɛ a siga t'o la mais kɔlɔsibaa bɛ se ka sunɔgɔ ayi a ka kɛ voilà donc kasoladen lafiya n'o ka tɛmɛ kɔlɔsibaa n ko kasoko yɛrɛ man di a kɔlɔsikɛla fɔ a kasoden a bɛɛ ye kelen ne y'o de fɔ e yɛrɛ ka kuma sɔn ji la o Ala k'an kisi kaso ma ayiwa an bɛ kasoden bɛɛ fɔ parce que u tulo b'an na u b'an lamɛn dɛ o tiɲɛ u b'an lamɛn kasobonba la dɔw yɛrɛ dumuni ka fɔ ko dɔw dili kan wele alo kilo da k'ale bɛ wele ka to kasobonba la n ko i tɛ kana kun kɔsɛnɛ ma dɛ i to kasobonba la ka n wele e k'a to ko ale filɛ kaso n ko e mun kɛ k'ale kasoden ye n ko ala hawla n ko téléphone bila o kana ɲininka yan o kuma ka ca a kun ka jan dɛ a ka n'a fɔ k'i n'a bɛ ɲɔgɔn kalama parce que n'a sɔrɔ ba fana ne kɔnɔ ma a bɛna kungo se kasa gardien ma kɛ parce que téléphone ma daga o téléphone dagalen tɛ voilà ni téléphone ma daga
o est téléphone sur le chuo de ka wele ligi faut ka wele radio en direct e ka fo en direct yibi kaso bambal ah la ilaha illallah on gonne que double bandini double babou chela voilà Bamana André gafa bebe bolo sa ba fo les échos aska be wele ma sambi les échos tebi non e bi ko ni kanga sande parce que les échos allez bangana et puis Jumado vendredi 17 mars 89 bi ambi vendredi 17 mars 2023 là est-ce que ko bora wa akanga ko bide mo ne be parce voilà na bora ko na bi yanga journal là donc allez bangera le vendredi 17 mars 1989 bi ambi vendredi la fin 17 mars 2023 bi ou ko doyen allez de journal folomouye privé Maligon journal folo oui le premier journal privé du Mali. Et au 80 combien 89. Ah, vous menez. Privé, journal privé du Mali, 89. À Boto Watmina, c'est à Bokma, il est bimensuel. Et maintenant, Ambi Watmina, il est quotidien. Bimensuel, tu dis, à tout le beau chien fladron Kalokono, à Bokma Wati. Mais Bi, où il y a de monde à Bebo. C'est un produit de la coopérative culturelle Djamana. Djamana a été créé en 1986. Follow Tumbe, Avenue Cheikh Zayed, la fait beaucoup sur là. C'est ça, où il y a la mana, il y a ma curiosité UNICEF là. Maintenant, Atigui, de tout follow politicien. Les fondateurs de Zeko, Alpha Omar Konal, Abdoulaye Bari, Soumaïdou Bouboy Meiga. Hamadou Ndiko, Hamidou Konate, Abdoulaye Koulibaly, Boubacar Sangare, Tchegoum Bouboy Meiga, Boubacar Salif Diara. Les membres de la rédaction, Moumou Sabenike, Aounona, Monsieur Ousmane Si et sa femme, Madame Si Kadiatousso, Issa Ndiaye, Hamadou Ndiko, Selmata Ouattara, Ousmane Sif était celui qui fixe la ligne éditoriale. L'unité de composition était composée de Seydou Doumbia, Mama Diallo, Modibo Sidibé. C'était produit à l'imprimerie Les Édimes, dirigé par Ibrahim Berté. Modibo Sidibé, non, pas politicien, Abé Alibi. Tirage 2000 exemplaires vendus à 200 francs CFA. Donc, bi, au bout anniversaire là, on va faire Oluko. Bien, il y a les vidéos du Yabolo. Ah, les vidéos du Yabolo. Il me faut les dames. Allez, Blara et Alex Calambri de Nola. Oh, un doque. Elle s'est à la carte à Fran de la Fanama. Ah, tu vois, Ricardo. Oh, ni kuna fundi minembai. Oh, c'est que là. Oh, ala ka sa barka douala. Sambi so nan tokoma. Ah, c'est le biso nan. C'est biso baide. Donc vous n'êtes pas tout tigé. Modibo Silve ibn al Modibo Silve be halibi alko ni be halibi. Intergelo. Alfa fana beo, Chegum beo. Chegum beo. Est-ce que non, Chegum te école de Gounou aya journal créé. Oh, aya journal créé mais. Ay ni no ko ale be abe école halibi. Abe école ça. Oh, ayo. Ka damne phobie. Ale be, c'est l'infographe abe. Ah, aïe. Allez, celui fait partie des doyens. Banou fana madokini. Allez, donner qu'il y en a qui attaquent. Banou fana dokini. Voilà. Mais moi, depuis, journal créé phobie. Allez, barake orol. Ah oui, fidélité. Aïe. Ah oui.